Foli ani tanu k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ misiri sanfɛ an aw bisimila an ka kunnafoni sengilinna kɛnɛ kan kunnafoni daminɛ na an ka sanfɛ kiiritigɛsoba procureur général n'o ye Mamadu Cɛngo ye ale kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko kiiriko sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛna dayɛlɛ ka kɛ ni faso nafolo wari dɔw manamuli ye ni o de bɛ tali kɛ sefa wari miliyari caman tununi na a bɛ ye k'a fɔ nin sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bolodala ka ɲɛsin maa minnu ma ni o dɔ bɛ tali kɛ jamana ka foroba cakɛda minnu tun bɛ minisiri dagayɔrɔ la ni o ye primature ye ka daminɛ san 2021 ka taga bila nɔvɛmburu kalo tile 30 san 2024 na fo ka taga se jamana magobatigiw ma n'o ye opérateur économique ye o kɔfɛ ko hali bi nin baara in siratigɛ hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko mandat de dépôt caman kɔni olu kɛra ka ban halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye Burkinakaw ka minisiri ɲɛma ni o ye Talba Jean Emmanuel Ouédraogo ye ale kɔni sera Bamakɔ yan nɔ n'o ye Mali faaba ye kunun tarata n'o bɛnna août kalo tile 19 ma san 2025 a ka taama o bɛ don cadre min kɔnɔna na o de ye jɛɲɔgɔnya baaraw hukumu kɔnɔna de ye n'o de bɛ taa tile 4 bɔ ɲɔgɔn la ale kɔni kunbɛnna an ka Mali premier ministre fɛ ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ka fara Burkina Faso gouvernement membre dɔw kan minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ a yirala fana k'a fɔ nin minisiri ɲɛma fila in ye sigikafɔ kunfɔlɔw kɛ aéroport international président Modibo Keyita de Bamako Senu o salon o kɔnɔna na an ka adamadenya hakɛw lafasali kuluba CNDH ni kɔni ye jalaki kɛ ka ɲɛsin jamana kɔni bisibasali ma nka a tilala gafe kelen kɔnɔna la fana ka wele kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu minɛnen don u ka hakɛw bonyani ani u lafasali ma a ko k'a bɛ hakilinajigin fana kɛ k'a fɔ ko jakusa de don ni ma ninnu u ka lakana ka sabati nka ni juguya walew fana ko u man ka tɛ ka taga ɲɛsin u ma u ka adamadenya hakɛw bonyani hukumu kɔnɔna na kunun tarata n'o bɛnna août kalo tile 19 ma san 2025 min bɛ tali kɛ seko ni dɔnko kɛnɛba min bɛna sigi Tɔnbukutu san 2025 kɔnɔna na o ɲɛbila baaraw n'o donna CCB kɔnɔna na nin kɛnɛ in yɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ seko ni dɔnko minisiri bolo Mamu Dafe a kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ in kunseriyalen don an ka kɔbɛn ani sabatili minisiri ma Ismaël Wage fo ka taa se an ka sigida lakanani ani ɲɛta kuntagalajan sabatili minisiri fɛ Mariam Tangara ani kunnafoni dibo minisiri Alhamdu Abduliyɛni ka fara olu ka marabolo ɲɛmaw fana tun ye kɛnɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbukutu marabolo ɲɛmaw ni o ye commissaire de police Bakum Kante o ni maaba caman wɛrɛw an bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye Rusi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ale ye laɲini kɛ Donald Trump fɛ nɛgɛjuru sira la k'a fɔ ko ani a tɔɲɔgɔn jamana ni o ye Ukraine jamana ɲɛmaa ye Volodymyr Zelensky u ka se ka ɲɔgɔn yeba kɛ ka sigikafɔba kɛ Moscow du kɔnɔna la laseli in yɛrɛ sɛbɛntiyara u yɛrɛ masurunyama fila fɛ kunun tarata don n'o bɛnna août kalo tile 19 ma san 2025 Niger jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Abdramane Tiani ye ale kɔni ye Arab Egypte o lasigiden min bɛ Niger jamana kɔnɔ ko o bisimila ka taga ni a ka baara kuncɛliw ye o jamana kɔnɔ ko kumaɲɔgɔnya ninnu seriyara u ka ministre des affaires étrangères fɛ ni o ye Bakari Gawo Sangare ye ani ka fara Dr Suwano Boubacar kan ni o ye ministre directeur de cabinet du président de la République ani u ka gouvernement ka porte parole ani ambassadeur ni o ye Ido Dani ye ne bɛ ka sigi an ka kunnafoni sengilinnaw ani ce aw bɛ Magali aw k'an bɛn donna nataw la